NFTV jabran la jabo omnise audansi donc waru keneka beshina amina kuna fulmu nya fo kuma wado flaniye tukuloko manga chere no sisa ko seba yuruku na bidde mo masra bela jelena o membe talike faso den chama mala ka fo ko munu madi kullu kanga o jojoro la do refana ko akausa mamuni repta do kulo sa no jamana de towi kulu fana ko jojoro la mi kuma kan ni kuna funu kono NFTV jaran la yabo ko fuko kura ko audansi donc waru keneka faso bituka taliba minke sango sano e concours de la fonction publique ale koni baro dabna ma chama olubala kutuka sebondi wasa kasake faso ka barakala e chugomina o stratégie la mimi talike sebon bala ka bla romina bango jina pu ale aka kuma barani munumuno aye zera do tanga o sira ulame fonction publique ya soro mani de tiere la ngoni meka na ketin to garzga ko ta sira fesu ko ni asoro mani de sans sambake depuis 2009 anga diplôme bambulance le me sokono o be concours damne be ko ta te chaya et puis fina épreuve be noya ni fanta re fe ji re te fantana munu be nya fe olubu so mo re gerula munu flene ko ni ngon be débrouiller la kere fe to ko ni ko tana ngon mina doro kana nga dossier déposer doro ka concours ga te ndo doro sna ko ni sigi so ro ki sigi no sna ko ni unya tana de walla unya tana u ka hine an fanta una doni mali kono ali pour que ka stage soro ni relation tila stage gansa ita soro mate barama pour que ka stage soro problème de do ibe klebi sigi biga dossier ula do demande stage ula do yoro ula uti wele pour que ko ere soro barabe bala mate nima u sera ga do fara jamata taka abso nga fusaya yere de dugu kuloko yuruku wala dichugo jugo okoni keme gela bayanga sigira chamana ni wati nuna ma chama bala ki tege nyeshi meruma ani fota se hanga mara ministry ani gouverneur ani fota se préfet ma o membe talege sigidala mo refuna be no ma chama bala ka jala ki bi oluka ba o ma chama me no oluko ni mita bardo nga fo mangami du kulula ka di tala ka diganye nga chama me no olukula unyatu ka sa usra tege nunga do refuna ko jarat kila mo no justice mo ko lu jolente unjoro la kuina ako kuma konna na amina ta danyo ale yemununo salulo ke ba ko konna na ka ba ko hakilla ta anga akanye folo do lame ni ye jatemne ke baye ka fanga jamana konna ambi dugukolo ko yuruguli na nyaga minin keleno fe mun keleno ka anga dugudeun degun ko sebe keren ni ala sete minu ye o de la ni do nyininga o ba fo ko nyaga minin be bo ministre so mi nyashilo no dugukolo ko ma fuka ta se anga merula mali dugukolo ko nyaga mi a ko era surisi ba famba be meruni parce que directement ali ni iga dugukolo ni dugukolo sans papier kelen direma olu laga papier kelen wore bo ala kata sebe mo mi ka fero ma nu ya fero tigi masisa o bina ni aka pouvoir sa kata ka bo e ga bolo ga parce que e a sans population e kono nana e population e kelen do roni iga fangai e ga eni ga worde iga fangai woni e a sans sa o papier de ma nu tarani papier sans fait kata papier wore bo ala ka fere mo wore ma mum se ga sans valeur wore la mum c'était e donc baro nyen fura ma setiki sendan au chega jang dugukolo ko na fara ko papier flaka ke dugukolo la poka afre mo ma mo ka wore escroquer vraiment bi mo toro quoi la ne won fe ne kuma fe ita kan bizir do ta dugukolo ko la kan ko nu dabla ko mo manan na la vraiment e kad mo ko do la di quoi vraiment akko kana se ka ke tungere di quoi vraiment do fana ba fo go fanga ka klembaliaro keren yala jamana kritikelaw sabula nulu joro la ka baraka ke chugula bintige sentani nga ka dugukolo mina ka di setigi ma dugukolo ngana mo anga jamana kono bana bado bana mini akilino ka malien be ga akamana na mais ni a jatemina amba fo ka fo ko jamana yere no baba de be Allah parce que jamana de jigi jamana de dugukolo jamana ta de do donc femme be isagoya la ani itaya la ni hakilla o klato man ka i kamana gam ne bi dugukolo ko ta depuis sanfɛ mata sanfɛ cogodi ba damine ministère de l'administration dugukolo ko nyaw be o de bolo gouverneur ni o ya na région kono gouverneur u glonembe ministère de l'administration territoriale là aywa meru
olu fana gulonnen bɛ gouverneur de donc préfecture b'o cogo la donc maintenant dugukolo ko ŋanamu chaîne de do donc a bɛna daminɛna ni y'a daminɛ sanfɛ ka jigin y'a dabɔ pour que a ka faamuya n'o tɛ dɔw b'a fɔ ko mun na a bɛ daminɛ mairie la ka na préfecture la ka taga gouverneur la ka taa fɔ ministère de l'administration na mais ni chaîne de o nin bɛɛ kelen-kelenna da bɛ don dugukolo ko kuma na donc dugukolo ko ŋanamu n'a kɛra ça veut dire que ni baarakɛyɔrɔ dɔ la kelen de ma ka baara kɛ soit mairie de tigiw ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ i n'a fɔ a bɛ lakali cogo min na soit préfecture de tigiw ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ soit gouverneur tigiw ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ ou bien ministère de l'administration tɛ ka baara kɛ tilennenya kɔnɔna na parce que a ko bɛɛ bɛ taa kuncɛ yen nɔ bon mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ dugukolo yiriku jamana kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko justice n'o ye sariya ye tant que Mali sariya bana min b'a la ni o ye tilenbaliya bana ye n'a ma o bana in furakɛ jamana den tɛ lafiya tugu tɛ Mali den bolo c'est à tous les niveaux dugukolo ko dɔrɔn tɛ à tous les niveaux tant que justice ma wuli ka i jɔ n'a ka bere k'a dɔn k'a fɔ a bɛ jamana denw lakanani de kama k'a fɔ min bin kɛra fantan kan faama fɛ ka a kiri tigɛ a tigɛcogo la non dugukolo ko dɔrɔn tɛ dɛ an ka jamana yɛrɛ an bɛ gbɔgoya dingɛ kɔnɔ. N'i ye bi dugukolo ko yɛrɛ ta k'a lajɛ bi a setigiw bɛ ɲini ka fantanw bolo bɔ a ko la hali ni ye jugement ta k'a lajɛ kɛmɛ sara la ayi a fanba bɛɛ ye dugukolo ko ye bon ka sababuya kɛ min ye setigiw ko fantanw ka yɔrɔninw u bɛ taga bi kan k'a minɛ k'a yira k'a fɔ ko wariko de bɛ a latɛmɛ se min bɛ u ye u yɛrɛ ni fangaw bɛ tila ka kuma ni o yɔrɔw ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ setigi fantanw bolo t'a da bɔsula kolo kan. Mɔgɔ minnu ka baara ye nin waleya in ye f'u ka faamuya k'a fɔ an si tɛna to dugukolo in kan i bɛ fɛn dɔ kɛ bi k'a sɔrɔ se b'i ye nka i bɛ tɔ to sabula i kɛɲɛko bɛ na don dɔ la. An ka du kɔnɔnaw na bi gɛlɛyaba kɔni bɛ buramuso nciniw ni buramuso kɔrɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ ni gɛlɛya in kɛmɛ sababu ye ni du kɔnɔna na bi a kɛmɛ pati sakana ye bawo gɛlɛyaba kɔni bɛ nɔ mankan bɛ nɔ kuma bɛɛ maaw kɔni degunnen don kuma bɛɛ ka sababu kɛ buramuso nciniw olu ni buramuso kɔrɔbaw cɛ gɛlɛyaw ye ɲɔgɔn faamuyabaliya barika ka bon a ko la kosɛbɛ walasa ka ɲɛfɔli dɔw kɛ bamakɔ dɔw hakilila siratigɛ la Fatumata Kuja Kulubali ale ni Bakari Kone olu ye minnu salu dɔ kɛ an ka u ka ɲɛfɔliw lamɛn. Buramuso kɔrɔba ni buramuso fitinin cɛla ma nɔgɔn an ka jamana kɔnɔna la ka sababuya kɛ kun caman ye a kun dɔ ye buramuso kɔrɔba bɛ bonya de kɔnɔ ka bɔ a buramuso fitinin yɔrɔ la ni o ma faamuya buramuso fitinin fɛ o bɛ na ni gɛlɛya ye o dɔw ɲɛfɔra an ye an balimamuso dɔw fɛ. Ne yɛrɛ fɛ a kunba de y'an buramuso fitiniw yɛrɛ parce que buramuso kɔrɔbaw n'i y'u b'u ɲɛ ta an ka ko caman fɛ an cɛw bɛ se ka ko caman k'an ye an bɛ se k'a dogo buramuso fitiniw na mais buramuso fitinin caman bɛ yen nɔ sa u b'a fɔ ko f'u k'a yira buramuso kɔrɔba la min bɛ k'u ye de quoi donc o bɛ na ni gɛlɛya ye furu kɔnɔna la i m'a ye yan i y'a ye donc ko dɔ bɛ se ka kɛ e ye i b'a dogo i buramuso la ale denkɛ e b'ale denkɛ de kun donc i b'a jija i b'a dogo a la n'i y'a dogo a la fɛn caman bɛ nɔgɔya mais ne ko ko mana kɛ f'e k'a yira bon bonya ta fanfɛla la ni bonya i kan ka bonya mun ta k'a kɛ k'i buramuso kɔrɔba sɛgɛrɛ i b'a ta k'a sɛgɛ donc a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ ka ɲɔgɔn ka gasi fɛngɛ quoi donc buramuso kɔrɔba kan ka buramuso fitinin minɛ cogo min na o k'o minɛ ten buramuso fitinin fɛnɛ kan ka buramuso kɔrɔba bonya cogo min na a kan ka bonya ten ni lamɔ bɔra so i kan ka bonya kɛ cogo min na a t'i kamana gan quoi. Buramuso fitinin i nana buramuso kɔrɔbalen sɔrɔ so kɔnɔ i nana k'i ba n'i fa to i kɔ i nana dɔ sɔrɔ i ɲɛ n'i y'o kɛ i fa n'i ba ye k'a bonya i b'i ta bonya cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la bɛnbaliya bɛ nɔgɔya aw ni ɲɔgɔn cɛ awɔ. Sigi la ni ɲɔgɔn faamuyabaliya nana ko caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ gɛlɛya la a bɛ se ka kɛ buramuso kɔrɔba hakilina ye ka buramuso fitinin bilasira buramuso fitinin hakili to ye buramuso fitinin fɛnɛ hakilina ɲuman b'a la a bɛ fɛ ka ɲumanya kɛ sira dɔ fɛ peut-être buramuso kɔrɔba to ye mais n'u sera ka ɲɔgɔn faamuya ka mɔgɔw fɛnɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ
ko mana na kɛ togo o togo ni sigiɲɔgɔn wɛrɛw da donna la dɔrɔn a bɛ tiɲɛ mais n'aw y'a kɛ aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a tiɲɛna aw yɛrɛ de b'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn cɛ a ɲɛna aw yɛrɛ de b'a ɲɛnabɔ ɲɔgɔn cɛ peut-être gɛlɛya caman tɛ ne kɔni hakilina na u ka buramuso ncinin ka buramuso kɔrɔba bonya o kɔni bɛ se ka k'a kun dɔ ye walima n'a ka dɔgɔyama bɛ s'a ma o fana man di musokɔrɔbaw min bɛ bɛn sabati so kɔnɔ ne yɛrɛ kɔni hakilina la ni buramuso ncinin ye buramuso kɔrɔba bonya k'a k'a ba ye o bɛ bɛn buramuso kɔrɔba fɛnɛ ale fɛnɛ ka buramuso ncinin lajɛ a den don i den ka di ye cogo min i buramuso kan ka di ye ten a kun bɛ kɛ buramuso fitinin ne taara du kɔnɔ i kan ka buramuso kɔrɔba dɔn i ba de ka sa kɛ i cɛ ba i kan ka minɛ ka ɲɛ hali n'i y'a ye a bɛ ka ko dɔ kɛ a ma bɛn i b'a a kɛ i masalamɔgɔ ye k'a nɛgɛ k'a faamu pour que a ne hakilina bɛ se ka taa ɲɔgɔn na cogoya min na mais ne ko k'e b'a kɛ cogoya dɔ la musokɔrɔba fana b'a fɔ ale y'a den wolo cogoya min na n'ale a dɔn denmisɛnnin bɛ don a bɛ n'ale tɔɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a man d'a ye ne kɔni ka kuma bɛ kɛ min ye ni denmisɛnnin minnu taara k'aw hakili to aw buramuso la k'a dɔn aw buramuso de don a k'a minɛ ka ɲa a bɛ se ka kɛ buramuso fana e fana b'a dɔn i wolodenw bɛ taa cɛlasigi la i fana k'a walitaw minɛ ka ɲa ni min dir'i ma i fana k'a kɛ komi i yɛrɛ woloden buramuso fitininw kan k'a dɔn k'a fɔ k'u sina tɛ buramuso kɔrɔbaw ye u cɛw ba de don ani bonya ka kan ani karamaw ka kan walasa barika bɛ se ka don u ka wolow la nka buramuso kɔrɔbaw fana kan k'a dɔn k'a fɔ buramuso fitininw y'u ka so bila ka na u kɛrɛfɛ u fana k'u minɛ u wolodenw ye walasa sigi bɛ se ka diya walasa bɛn bɛ se ka na du kɔnɔna la cogo min na ani Fatumata Kuja Kulubali ni Bakari Kone bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa ka ɲɛfɔ ye halisa du kɔnɔnaw na min bɛ tali kɛ nasɔngɔ ko kɔni fana ka bon kosɛbɛ duguba kɔnɔnaw na a ko kuma ka ca wa gɛlɛya caman fana bɛ a la janko ni a ma sɔrɔ ka di yɛrɛ a kuma ka ca a kɛmɛ sababu ye ni ka gɛlɛyaba fana don musow ni cɛw ni ɲɔgɔn cɛ du caman kɔnɔna na min bɛ tali kɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ nasɔngɔ ka dɔgɔ dɔw yɛrɛ fana bɛ yen a tɛ sɔrɔ ka di a kuma ka ca kuma dɔw la min bɛ tali kɛ ɲɛfɔliw siratigɛ la Fatumata Kuja Kulubali ale ni Bakari Kone olu kɔni minnu salu dɔ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'u ka siraw lamɛn nasɔngɔ ye fɛn ye min nafa ka bon an ka furuw kɔnɔna la a kan ka di cɛ de fɛ k'o sababuya kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ du mara bɛ cɛ de bolo nka an ɲɛ b'a la nin wagati damadɔni na nasɔngɔ ko bɛ ka kɛ gɛlɛya ye an ka furudenw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la an wulila ka se jamana kɔnɔdenw ma u k'u hakilina fɔ an ye nasɔngɔ ko la dɔw y'a yira n na k'a fɔ ko ɲɔgɔn faamuyabaliya de don fɔlɔ 400 ne tun ye nasɔngɔ ye mais sisan nasɔngɔ taar'i jɔ fo 800 1000 na bon ne yɛrɛ ka laɲini ye mun ye nasɔngɔ ka jigin ne ka laɲini yɛrɛ o de bon ne kɔni bolo faamuyabaliya de don i y'a faamuya n'a ye ɲɔgɔn faamuya k'a dɔn don bɛɛ man kan ne kɔni bolo kɛlɛ t'a la quoi i y'a faamuya o kɔni ye ne hakilinata ye waati dɔ la a bɛ gɛlɛya cɛ bolo a bɛ seere bon muso fana kan k'o ɲini k'o dɔn a fɔ dépense cɛ a b'a kɛ furu tala ye cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ furu kɔnɔ n'a fɔra ko muso ka da yɔrɔ min na i kan ka dege nasɔngɔ ko ta fanfɛla la sisan feerefɛnw ka gɛlɛn an yɛrɛ filɛ an ye légume feerela ye fɛn fɛn tun bɛ sɔrɔ 5 la sisan n'i ma 10 bɔ i t'o sɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ sɔrɔ 10 na fɔlɔ n'i ma 20 bɔ sisan i t'o sɔrɔ n'an bɛɛ ka gɛlɛ bi surtout jaba yɛrɛ jaba kilo kelen dɔrɔmɛ 20 de b'a jɛ 200 la bi n'a dɔn ma nɔgɔ n'an fanba ni jaba dun ma kɛ nan a tɛ se ka don o bien bon n'i ye jaba kilo kelen wari bɔ nasɔngɔ na a tɔ ɲɛnama kɔni tɛ to o gɛlɛyaba de b'an kan bi tiɲɛ na nasɔngɔ ko sanama a ma nɔgɔ mais a bɛ dépend sɔrɔ ni ɲɔgɔn faamuya la i b'a faamu diɲɛ gɛlɛyalen don fɛn bɛɛ gɛlɛyalen don nasɔngɔbɔlaw kan k'a jateminɛ fɛn minnu fana n'an musow bɛ taa san n'o ye dumuni ye tagali tɛ se ka kɛ min yɛrɛ kɔ diɲɛ kɔnɔ n'o ye dumuni ye olu gɛlɛyalen don minnu bɛ taa ta ka n'a feere olu fana bɛ fɛnw ta k'u stocke k'a bila ko n'a gɛlɛyara alors que famille bɛɛ ka vie ye ko mɛn de an yɛrɛ dama de kan k'a lajɛ ɲɔgɔn bolo o caman b'a la cɛw bɛɛ ka sɔrɔ tɛ kelen ye ko cɛw fana k'a lajɛ ka nasɔngɔ dɔ fɛ n'aw ka gɛlɛn bi dɛ bibi na n'an ka gɛlɛn yɛrɛ de sugu kɔnɔ parce que kɔrɔlenw bɛ ɲini ka ban kura ma bɔ fɔlɔ donc n'an ka gɛlɛn
donc cɛw fana k'a lajɛ ka dɔɔni fara a kan jateminɛ ka kɛ kow la walasa bɛn ka na. An k'a dɔn k'a fɔ ko nasɔngɔ ko ye ko gɛlɛnba ye wa an bɛɛ kan ka faamuya sɔrɔ a ko la. Musow k'a dɔn k'a fɔ ko cɛw dɔrɔn kana kɛ nasɔngɔ bɔbaga ye, an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa barika bɛ se ka don an ka wolow la cogo min na. Nka cɛw fana k'a faamu k'a fɔ muso jigi ye a furukɛ de ye. FTV jabaran lajɛbaw ne bɛ ka bi don kɛwɛrɛw kun cɛ minnu labɛnna ka lasaw ma FTV kunnafonidilaw ale ni FTV ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲama sababu la an bɛ dugawu kɛ ko Ala ka su hɛrɛ caya.